araba o araba jamukan mai suke auye o de tibi nabawi da no de furakali alakira sallallahu alaihi wasallam ale ye furakali kɛ cogo mun na ani alkurana yɛrɛ a ɲɛfɔ cogo mun na a bɛna labɛn maa min fɛ o de an karamɔgɔkɛ o de Mahamud Ture Habbatu Sauda numéro 1 a bɛna labɛn o de fɛ ɲininkali kɛbaga o de a balimakɛ Sulemani Tarawele n'o de ye Muluku Sulemani Tarawele araba o araba nɛgɛ kaɲa 21 a b'a lajɛ direct la page sanfɛ Facebook la direct la n'o de Aga TV fo ka taa fara Bashir TV kan ne ye jɛmukan kura ye o bɛna sigi an balimaw ye ni jɛmukan in ka nafa maa si kɔ dɛ jɛmukan in yɛrɛ nafa kama n'a bonya kama Bashir TV ani Aga TV aw nali kɛra hɛrɛ ye. An balima lamɛnnikɛlaw ne ye kunnafoni duman ye k'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan meseriba ani a balimaw u nan'o cogo Sogonikɔ dugutigila la ka ɲɛsin Sogonikɔ o dɔgɔtɔrɔso ma n'an k'a ma ko maternité yanni ka se Maɲanbugu tournée ma u nana don tayiriw jigi kɔrɔ u bɛ popiluninw feere gariw tayiri mago mana jɔ fɛn o fɛn na u b'o bɛɛ lajɛlen feere tayiri minɛ la u bɛ gaziw fana charger fo ka taa fara gazi feereli kan u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ Amadu Ba a b'ale sɔrɔ ani a balimaw a ka nɛgɛjuru sira o de ye 77 59 79 55 nɛgɛjuru sira wɛrɛ bɛ yen 66 57 50 21 nɛgɛjuru sira wɛrɛ bɛ yen o de ye 50 27 17 78 Amadu Ba i nana don tayiriw jigi kɔrɔ Sogonikɔ ani a nɔgɔndugu taga yɔrɔ kelen pe Amadu Ba fɛ yen Sogonikɔ dugutigila la. An balima lamɛnnikɛlaw ne ye kunnafoni duman ye k'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan kɛrɛnkɛrɛnya Ɲamakɔrɔ kuranin ani a nɔkandugu société Danbele et frères n'o ye Danbele ani a balimaw ye u nana bitigi belebeleba dayɛlɛ Ɲamakɔrɔ kuranin sugu la u bɛ fɛn min feere gamiyaka malowusu parfumé à premier fo ka taa fara non parfumé kan fariniw ani sɛw ani jɛgɛw tulu makɔrɔni bitigi kɔnɔ minɛn fɛn o fɛn aw mago bɛ se mun ma da la dumuni na u bɛ nin bɛɛ lajɛlen feere Danbele o tɛmɛnen kɔfɛ u ye nɔngɔn kura bɔ n'o de ye agence immobilier ka so sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔna la Bamakɔ ani a nɔkandugu la u bɛ nin baara kɛ u ka lasigiden Faransi jamana kɔnɔna la u ka téléphone numéro o de plus 337 53 48 04 10 walima plus 336 52 79 55 70 Bamakɔ kɔnɔna la u ka lasigiden mun bɛ yan o de 71 13 45 48 nɛgɛjuru sira wɛrɛ bɛ yen 79 10 80 27 aw mɔgɔ mun bɛ Faransi aw bɛ se ka aw to Faransi ka ka commande kɛ u b'a ta ka taa a bila fo aw sibon kɔnɔna la nɔgɔya kɔnɔna la société Danbele et frères Danbele n'a balimaw i nali kɛra tare Ɲamakɔrɔ kuranin na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Foli ani tanu o bɛ ɲɛsin lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan yɔrɔjan mɔgɔ fara yɔrɔ suru mɔgɔ kan kabini bɛɛ lajɛlen ka waati cogo ni waati barikama in na an tilenna hɛrɛ la Ala k'an si hɛrɛ la Ala ka laban ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an fatu limaniya kɛ Ala k'an fatu limaniya kɛ Ala k'an ka kuma laban kɛ la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi an ka sigi tako duurunan ye kunun kɛra seliba ye nin wagati na an bɛna folikan ta ka ɲɛsin an ka fadilatu Sheikh Mahamud Ture ma ani samasame foli min b'a bolo ka ɲɛsin lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fadilatu Sheikh Ture salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala li kulli da'in dawa wassalatu wassalam at-tamani lakimalani ala khairil wara nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam amma ba'du ayyuhal mujtami'un al-kiram wal mustami'at ar-rijal wan nisa al-kibar was-sighar نسأل الله تعالى أن يبارك في جهودنا كلها
وجعل أعمالنا خالصة لوجهه الكريم أمي ألو تلاتنو كما سين ولمنو كبركة كنيما نكسي تشامينا في أكاكا على كركا أناكا سومو ناكا سوغا سلمونكا أنمو ما يكرا الله ديني برا من كلي فراسي كما جودوما على كامبيلا دلين فروجا مقول سلمينكا آمين ربي وقف أنبي أنا لمن كلاو كلكنا بلا دلين فو مالكونا مالكوكا جي مسوديم سن ما بكرو نعم أنبي الله تعالى دلي شسيري مرامبالا بارا مرامبالا على كبارن بلا دلين جي علي آمين ربي وتمنين كفي الحمد لله مساتا لك جينا كبين سمان كونانا نعم كونو أنكوري وكرا سيلباي كسبة وينا جي مين كافو الله تعالى دي إسلام منتوما نعم كلا كان إسلام منتو ينا جي كو فلادي بامبولو سانكونو كسبة نسابنا صلى الله عليه وبكام جمدوين نوي الحمد لله ولك رسول الله عليه وسلم أكو نندون فلان كويا كورونانا كanga dumuni ko kono ka minun ko kono نعم ngola mana ke chugo ko anga na chenu fana ga koronana wala selva tamna bela diren koro ya kuno koro نعم alfa fana tamna koro ya kuno sina koro كسبة ambi Allah taala dele mamu arafa don sun alai an mamu sorra arafa kenaka an mauma do ke ka benin doima نعم alaka kelkena bela dele ka dele kan alaka minaya آمين ربي waselbay fana atamina ahera lamanda ambi masata ala dele ya rabbi alaka ayun chama irana si korona نعم amsa Allah bazo chama ke si min kono كسبة ambala dele anga banwato ala ko kelkena bela dele kene آمين ربي anga ma koronu fana be no ala ka si jam barka mano kelkena bela dele آمين ربي demsonu ala ko kelkena bela dele ke don nata ma koronyoni آمين ربي ambi ala taala dele ala ka sanna ta iran bela dele آمين ربي amba fo la sa kullu amin antum bil khair آمين samo sa bela dele be hera korona إن شاء الله hukum korona na ni ala taala ka deme fane نعم ambe bonda mina ambe walanda e tibon nabawi kene ambo kena de kan wati kono كسبة wala ay kuma chama fo katame نعم anga walanda nana jo ne li de kan miel كسبة alhamdulillah wala kala anga walanda labangi نعم sigi tamenuna كسبة wana masata la ka jana ka ben samay نعم bi fana bina wuli kele ne kunya la no mieli إن شاء الله ay do falli de ma kibarela نعم نعم qur'ana ya kuma kan mun fa yi do fa ulu bela fana كسبة hadisa fana nana alla ay do fo hadisa fana la نعم kani Allah taala sona mabbi li nafa e femuye نعم amino nafa fo am balnoye إن شاء الله ni Allah taala femi nogoya anye نلو تلا سما Allah taala femi donia fana kalfana إن شاء الله kadaka doni fitinin do نعم wala dobe mumbe ni koyindo katama anka كسبة gane ay ka fo Allah taala kera kera kam blanna kera la kala zarabide نعم wala na ben saman sur la fengo fena bela dile medje ko sigi Allah taala كسبة ngana fili bor fengo fen fana la bela dile ka don tanga la yini ko doni ndogo yayi ani kuma ko jogo ani setan nga potir do ka wanga kuma kan نعم ko fa yana nga do korona na fana alhamdulillah yin kal do kumbe no كسبة ni Allah taala ka jen إن شاء الله be ulu jabi folo نلا سما ni Allah taala sono ko fa me soro ka do إن شاء الله wala nda kono na ni Allah sono am alhamdulillah fadilatu sheikh tura ambe fo dante folim na iga kuma nyabla wala e bora ka duwa mun ke amala utala jala la ka duwa nu bela jelem na ay ala ka jamana kulusuma ni am balma ke do ka nyiningali aya ila ka fo ni ale jisma mi fo no nigi de bale mena dumuni kelen ko fe kika abla sira wala nasoro e femi tay avant de la fo wala nda tamino na fadilatu sheikh nam don kalo ko ko adam de nam ne dumuni ke
ka ji mi dumuni sanfɛ tilalen dɔrɔn k'a bɛ problème lase mɔgɔ ma. Allah dɛlɛ k'o fɔ kosɛbɛ o fara wala da tɛmɛnenw na. o mun filɛ nin ye a bɛ problème minnu lase mɔgɔ ma a dɔ bɛ yen a bɛ kɛ so a bɛ dusukun yɛrɛ lafu fɔlɔ a bɛ se ka dusukun dimi a bɛ se ka bila mɔgɔ la o ye dumuni kɛ dɔrɔn ka ji min o cogo kelen fana kɔnɔna na fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu daminɛ k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ka bana lase ma a ka kan i k'e janto i ka kɛnɛya la kosɛbɛ o ko ninnu ka i yɛrɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ olu la wala mun fila an bɛ min fɔ an balimakɛ ye n'a mana dumuni kɛ kuma o kuma pour que fɔɔnɔ kana n'a sɔrɔ a k'a yɛrɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ ji la a k'a to fɔ miniti 30 ka tɛmɛ na miniti 30 tɛmɛna o bɛ heure kelen ka tɛmɛ o kɔfɛ a bɛ se ka ji min ni ala sɔnna a tɛna fɔɔnɔ sɔrɔ o la o cogo kelen fana kɔnɔna na dɔw fana ka fɔɔnɔ bɛ se ka kɛ i n'a fɔ tɔnɔgɔ kɔnɔna tun bɛ yen wala dɔw fana ta bɛ se ka k'o ye wa n'a maa min fana ta ye o ye tɛ ko nabawi kɔnɔ fura mun b'o la o tɛ fura gɛlɛn ye wala n bɛ to k'a fɔ a ye ko an ka fura b'an sen tɛgɛw kɔrɔ de mais an t'a kalama a ka kan k'an sen kɔrɔta n'a y'a kɔrɔta dɔrɔn alhamdulillah an bɛ an ka fura sɔrɔ yen kosɛbɛ maa o maa bɛ yen k'a fɔ i mana dumuni kɛ n'i ye ji min i bɛ fɔɔnɔ maa o maa bɛ yen k'a fɔ tɔnɔgɔ de b'i la n'o ye kɔnɔnatumu de b'i la o sabula i bɛ fɔɔnɔ de fura kelen bɛ yen o b'a bɛɛ lajɛlen lawasa o ye fɛn jumɛn o ye karanfuli masihul karanfuli o ye bɛnɛfuti wala i bɛ bɛnɛfuti sin k'a mugu bɔ a mugu bɔlen a tigi b'a kɛ jikala na sɔgɔmada fɛ a b'a min wula fɛ fana a b'a kɛ jikala na a b'a min kari fitinin ɲɛ kelen a b'a kɛ temin vɛri ɲɛ fila jikala na a b'a min sago mani wula n'ala sɔnna fɔɔnɔ bɛ dabila n'ala sɔnna kɔnɔtumi fana bɛ ban alhamdulillah n b'a lajɛ ala ka bɛn sama inshallah o kɔfɛ an balimamuso dɔ ka ɲininkali bɛ yan n'o de ye mariam jara ye a y'a yira k'a fɔ ko sɔgɔsɔgɔ de b'ale la kuma o kuma ka daminɛ fitiri la ka taa bila safo la n'ale yɛlɛnna tapi sanfɛ k'a sababu kɛ sɔgɔsɔgɔ ye ale tɛ se ka seli a kɛra sababu ye k'ale yɛrɛ lafo i bɛ ladilikan jumɛn de ɲɛsin ale ma an balimamuso ma. an bɛ min fɔ an balimamuso an b'a ladeli yarabi kɛnɛya ala ta ye ala ka n'a kɛnɛya. amina rabi. i ye fɛn dɔ mɛn a ka kuma la sisan o yɛrɛ ka gɛlɛn kuma dɔ la hali ka tɛmɛ bana in kan n'o ye seliko ye. Allahu akbar. adamaden bana mana gɛlɛn kan cogo o cogo kana kɛ sababu i bɛ seli to yen. Allahu akbar. bana mana gɛlɛya cogo tant que n'i bɛ hakili la hakili ma taa ka bɔ i kan i bɛ jija seli i k'a matarafa. wala dɔ la o degun min bɛ kan n'i selila o la k'i tɛgɛ jan ala ye o la o b'a sɔrɔ i ɲɛ tɛ foyi la fo ala taala kelen pewu o b'a sɔrɔ dusukun dulonnen tɛ foyi la fo ala kelen pewu wala waati in kɔnɔ i mana ala deli fɛn o fɛn ala b'i ka deli kan ala b'a jaabi wala n b'an jija k'an to an ka bato kɔnɔ an ka ala deli ka caya o cogo kelen fana min ye k'a fɔ sɔgɔsɔgɔ de b'a la ka caya nin cogo in na sɔgɔsɔgɔ fana n'o ye maradɔ sali sɔgɔsɔgɔ fana suguya ka ca sɔgɔsɔgɔ bɛ se ka kɛ sɔgɔsɔgɔ gansan ye ten a dɔ fana bɛ se ka kɛ sɔgɔsɔgɔnijɛ ye nka lakin an t'a dɔn fɛn kelen mun don a ta yen nka a kɔni mana kɛ a fɛn o fɛn ni ala taala ka jɛn n'a ka bɛn sama ye a dɔ la fura min bɛna fɔ a ye tɛ bɔ nabawi kɔnɔ o b'a la wasa ka bɔ a fila bɛɛ ma o ye fɛn min ye maa o maa bɛ yen sɔgɔsɔgɔnijɛ de b'e la o bɛ sɔgɔsɔgɔ de bɛ o bɛ waati bɛɛ mura banbali de b'e la e bɛ nanaye tobi ale komi bɛ nanaye n baw ma n'o ye a bɛ nanaye dɔ tobi nanaye fana suguya ka ca a mana kɛ fɛn o fɛn pour que i ka lafiya i bɛ nanaye dɔ sen i b'a tobi barada kɔnɔ n'a mɔna a ji kɔpu ɲɛ tilancɛ e bɛ se ka miyɛli fiyɛri kumaba in ɲɛ kelen k'a la o bɛ k'a sukɔrɔ ye o tɛ sukɔrɔ tɛ k'a la wala n'i ye di dɔɔni k'a la i b'a lamun i b'a min sɔgɔma ani wula fɛ siɲɛ fila sɔgɔsɔgɔ mana kɛ cogo o cogo hali na mura sɔgɔsɔgɔ de don ni ala ka dɛmɛ ye a bɛ kɛ sababu i bɛ lafiya sɔrɔ wa nin mun fana filɛ hali minnu fana ye kumakɛla ye k'a fɔ k'an bɛ sisi ka caya wa n'a olu fana ye nin kɛ n'ala ka dɛmɛ ye inshallah o bɛ lafiya sɔrɔ
alhamdulillah ala de ala ka no bela de amin rabbi o tɛmɛnen kɔfɛ nin ye ɲininkali sabanan ye an balimakɛ dɔw ka ɲininkali lo a y'a yira k'a fɔ ko sugunɛbilenni de b'ale la bon ɲininkali kɔnɔna la ale yɛrɛ tilara ka jaabili yɛrɛ kɛ ko tigɛ kɛnɛ ko n'i y'o balabala ko yalima ko o y'a fura ye walima i bɛ tigɛ in kɛ cogo di donc ale yɛrɛ ɲininkali ka tila ka jaabili kɛ ko sugunɛbilenni de b'ale la mala de ala ka be samanda amina rabbi balimakɛ fo kosɛbɛ a ka kɔrɔfɔli la naam a dɔ la a ye kɔrɔfɔli dɔ de lamɛn kuma min ta kɛra folu sudani kan n'o ye tiga ye naam naam i b'a sɔrɔ a y'o de lamɛn a sɔrɔ ka jaabi di nin na o mun filɛ nin ye sugunɛbilenni an delila k'a fɔ an ka émission dɔw la ka tɛmɛ a mana k'a daminɛ na cogo o cogo ka sugunɛ kɛtɔ la sisan a kuma dɔ la i b'a sɔrɔ couleur bɛ kɛ n'a fɔ bilenmanlama a dɔw yɛrɛ bɛ i b'a sɔrɔ n'i ye sugunɛ kɛ sugunɛ kɔfɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ joli yɛrɛ de bɛ bɔ sugunɛ kɛlen kɔfɛ a kɔfɛ joli yɛrɛ de bɛ bɔ a kɔfɛ wa cogoya kelen na dɔw yɛrɛ ka sugunɛ couleur bɛ se ka kɛ i n'a fɔ jaune n'an b'a fɔ o ma ko sayi wala fana ye bana dɔ de ye o mun filɛ nin ye an y'a fɔ tiga walanda de la pour que bɛɛ lajɛlen k'a fɔ a ka jɛya n'a nin bɛ maa o maa la tiga fara tiga n'a fara bɛɛ lajɛlen i bɛ se k'o de daji n'i y'a daji a dalen ji o cogoya la a bɛ si o mana jɛ i b'a min wala n'o man di ye fana tiga fara gansan i bɛ se ka kɛ minɛn dɔ kɔnɔ k'a tobi yɛrɛ de n'a tobila ka mɔgɔ kumana mɔna a ji i b'a min sɔgɔma ni wula siɲɛ fila wa fana ale bɛ min cogo mun fana la verre ɲɛ kelen kelen sɔgɔma verre kelen sufɛ verre kelen wala ne makɔrɔba don kɔpu ɲɛ tilancɛ sɔgɔma ani sufɛ n'ala ka dɛmɛ sugunɛbilenni mana kɛ cogo o cogo n'ala ka dɛmɛ a tigilama bɛ bɔda sɔrɔ a la nin ye fɛnw ye a sɔrɔli ka nɔgɔ kosɛbɛ ala nin bɛɛ lajɛlen jamunen ye fɛnw ye ala ka ala ka bɛn inshallah alhamdulillah ni an balimakɛ dɔ ye ka bɔ Burkina Faso a y'a yira k'a fɔ ko ni ale ye dumuni kɛ ale kɔnɔ bɛ funu ne i bɛ ladilikan jumɛn di a ma walima i bɛ fura jumɛn ɲɛsin a ma tayi maa min k'a fɔ n'a tigilama mana dumuni kɛ a kɔnɔ bɛ funu o laharɛ kɔnɔ ni fɛn fɔlɔ-fɔlɔ mun fɔ a bɛ se ka kɛ kɔnɔnatumu ye tɔnɔgɔ bɛ se k'o kɛ mɔgɔ la o cogo kelen fana la o la bana wɛrɛ bɛ yen tuguni min fana bɛ se ka kɛ n b'a fɔ minnu nugu ka jan nugu janya o tigilama i b'a sɔrɔ seliji yɛrɛ tɛ mɛn o la waati bɛɛ i bɛ haw tɔ n'o ye seliji ta fiɲɛ bɛ to ka tila o la olu mun fana filɛ nin ye ala kɛra ka kumakan na sallallahu alaihi wasallam b'a daminɛ n'an mana dumuni kɛ an ka kɔnɔbara tila ni saba ye kelen ka kɛ dumuni kelen ka kɛ minfɛn ye kelen ka kɛ an ka fiɲɛ minɛ sira ye o mun fila mɔgɔ mana ye dumuni kɛ ka tɛmɛ dan kan ka kɔfɛ ka ji min i k'a dɔn a bɛ problème lase ma kɔnɔ bɛ se ka funu n'a sababu ye o la o cogo kelen fana la kɔnɔja fana bɛ se ka kɛ kɔnɔfuni sababu ye ka d'a kan n'a kɔnɔ jara dumuni min bɛ yen dumuni tɛna se ka labɔ wa dumuni bayɛlɛma fana bɛna gɛlɛya nugu bolo wala n'o fana kɛra a bɛ se ka kɛ sababu kɔnɔ bɛ funu wa nin fana fɛn o fɛn mana kɛ adamaden man kan ka siran e jigi da Alahu Taala kan ni e jigi da Ala kan ni Alahu Taala ka dɛmɛ ye a tigilama bɛ bɔda sɔrɔ nin fɛn kelen kelenna bɛɛ lajɛlen wala pour que a tigilama ka lafiya sɔrɔ tibun nabawi kɔnɔ o cogoya la a yiri dɔ bɛ yen yiri min fana bɛ yen a bɛ sɔrɔ an sen tɛgɛ kɔrɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na o yiri jumɛn n'a bɛ fɔ a ma ko lori wala bɛɛ la feere sugu kɔnɔna la feere sugu kɔnɔna wala tigilama b'o tobi ka to k'a ji min o bɛ a bɛ se ka sin k'a kɛ mugu ye to k'a mugu k'a kɛ minfɛnw na tile kɔnɔ siɲɛ 3 n'ala ka dɛmɛ a tigilama bɛ bɔ dɔ sɔrɔ la kosɛbɛ alhamdulillah ala ka bɛn samanda inshallah ɲininkali laban ani a duurunan ni an balimakɛ dɔ Ayida Ture ka bɔ Dadabugu a y'a yira k'a fɔ ko ɲɛko problème de b'ale la kuma bɛɛ a b'a ɲɛ siɲɛ o kɔfɛ ko sinzan fɛnɛ b'a la donc fo ka taa fara mura kan a bɛ fɛ i k'a bilasira tayi an b'a la deli ala ka lafiya di an balimamuso ma an balimakɛ de don ko Ayida Ture an balimakɛ ma Alahu Taala de ye kɛnɛya masa ye ala ka kɛnɛya kalifa n'a la amina rabbi min ye ɲɛko problème ye a dɔ bɛ a bɛ min f'a ye n'a a ɲɛ b'a dimi nin cogoya la a kan ka dɔgɔtɔrɔ sɛgɛrɛ ka taa dɔgɔtɔrɔso la misali ka taa yota la minnu bɛ ɲɛ baaraw kɛ wala o bɛ ɲɛ in lajɛ n'a y'a sɔrɔ problème min bɛ ɲɛ la ni ala sɔnna n'o dɔnna a furakɛli bɛ nɔgɔya
nka dɔw fana i b'a sɔrɔ u bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la u b'a fɔ foyi tɛ ɲɛ la bon n'a tɛ o b'a sɔrɔ ɲɛ b'o dimi a b'o ŋɛɲɛ a ji bɛ jigin wa mun filɛ nin ye an bɔra walanda tɛmɛnen min na an ye kuma dɔ fɔ o la n ko ala kɛra bɛ sɔrɔ ko farigan bɛ maa min na i k'a lasumaya ni ji suma ye o fɔra walanda tɛmɛnen na o ji suma kelen mun fana filɛ nin ye n'ala sɔnna o bɛ ɲɛ a b'a furakɛ sɔgɔmada fɛ an t'o kalama dɛ siga foyi t'o la jaa fura b'an kɔrɔ an ɲɛ t'a la a bɛ ɲɛ furakɛ cogo jumɛn na ji suma sɔgɔmada fɛ i bɛ ji bɔ fiɲɛ kɔnɔ hali n'a sumalenba hali n'a sɔrɔ ɲɛ bilenlen de don n'a fɔ joli de b'a kan n'i y'a bɔ fiɲɛ kɔnɔ i b'a kɛ minɛn dɔ kɔnɔ i bɛ ɲɛ in dayɛlɛ minɛn kɔnɔna na ji ka maga ɲɛkisɛ yɛrɛ la don o don sagoma n'i wulila dɔrɔn i k'a kɛ alhamdulilah kɛ sababu ye ŋɛɲɛ min b'a la a b'a ban n'ala ka dɛmɛ inshallah a dɔw fana bɛ yen to n'a y'a sɔrɔ katarago bɛ ɲɛ kan i n'a fɔ jɛ bɛ ɲɛ kan o mun filɛ nin ye i n'a fɔ bugun b'a kan o cogoya kelen mun kan ala kɛra sɔrɔ a kumana fɛn dɔ fana kan o kuhulul athimad o ye kale dɔ ye o bɛ bɔ Sawudiya jamana kan n'a ma min ne y'o sɔrɔ i ka mago bɛ Sawudiya i b'a ɲini o b'a fɔ ma ko zamzam wa ou samsam de kisɛ maɲi de don kisɛ maɲi tɛ a non nin ye kale yɛrɛ de voilà nin ye kale yɛrɛ de a hadisa nana Bukhari kɔnɔ a nana sunan kitabu bɛɛ kɔnɔ ala kɛra ba alaykum bi kuhulul athimad ko n b'aw ma ni kuhulul athimad ye ko ka d'a kan problème fɛn o fɛn mana bɔ kɛɲɛ kɔnɔ k'a b'a ban wa a bi si fana a b'o fana falen bana adamaden kunkolo la alhamdulillah nka pour que nin bɛɛ lajɛlen ka ta ka bɔ yen nɔ ji suma b'a sen tigɛ kɔrɔ o ka bɔ a la n'ala sɔnna an bɛna don bonda min kɔnɔ sisan a ka bana fura bɛ sɔrɔ fana kɔnɔ n'o ye di ye wala a bɛ di ta a b'a kɛ ɲɛ in kan n'ala sɔnna fɛnɛ kɛ sababu ka ɲɛ in kan furakɛ wa sɔgɔsɔgɔ min a y'o fɔ a bɛ kɔ segin ka taa nanaye ma nanaye ni di wala i n'a fɔ an y'a fɔ dɔn ka ɲini ka jaabi la cogo min na ani mura ninnu ani ko sinzan fana b'a la ani sinzan fana a bɛ segin ka to o di o nanaye kelen ma nka n'a sinzan to ta don n'a ye nanaye tobi sisan a bɛ nanaye ji dɔ ta a b'a don nun kɔnɔ k'a sama wala i n'a fɔ n'i bɛ seliji ta i bɛ ji don nun kɔnɔ i b'a sama cogo min na a b'a sama ten k'a fiyɛ k'a labɔ n'ala sɔnna a bɛ dɔ min a la fana sinzan mana kɛ cogo o cogo n'ala sɔnna a bɛ lafiya sɔrɔ inshallah an b'a la deli ala k'a n'o latanga amina rabbi lafiya di bɛɛ inshallah ni ɲininkali damadɔ de tun bɛ yen donc o la an bɛ se ka tɛmɛ n'a ye inshallah tayi an b'a la deli ala ka dugawu bɛɛ minɛ amina rabbi kɔrɔfɔli mun fara ala ka baara dɔ a bɛɛ lajɛlen inshallah alhamdulillah o la an baden walanda tɛmɛnen na an kumana di kan an jɔra hadisa dɔ kan an ko ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam alaykum bisifa'ain ko a b'a ma ni fura fila ye a fura fɔlɔ-fɔlɔ de ye al-asal le wal Quran ani Qur'ana ala kɛra ko de sallallahu alaihi wasallam dɔnni kɛla ko ni hadisa in kɔnɔna na ko ala kɛra ko an ba an ma ni Qur'ana ni di ye fura ye alhamdulillah o bɛ bɔ dugukolo kan a bɛ fɔ o ma ko dawa'ul ardi dugukolo kan fura ko al-Qur'ane o ye dawa sama o ye sankolo fura ye ka da ka Qur'ana jiginna ka bɔ ala yɔrɔ ka na dugukolo sanfɛ de wa nin fura fila in bɛɛ lajɛlen Qur'ana nin ye fura bɛɛ lajɛlen la fura ye o kɔfɛ di fana ala y'a kuma fɔ al-Qur'ana kɔnɔ ala kɛra fana ko a b'a ma n'a ye o b'a yira na k'a fɔ le fura don maa ye maa minnu mana utiliser o b'a yira na k'a fɔ le i mana a utiliser bana caman bɛ yen n'ala ka dɛmɛ ye ala bɛ bɔda d'i ma a kɔnɔna na o b'a yira dalil bɛ yen dalil min b'a yira k'a fɔ a daminɛ a kan ka furakɛli kɛ ni di ye o kɔfɛ hadisa wɛrɛ bɛ yen tuguni min bɛ da o hadisa kan o hadisa minɛna ka bɔ Abdullahi ibn Abbas ma ala ma jɛna ka bɔ a ma Bukhari ye hadisa in ma filɛ a ko ala kɛra ko nɛɛma ni kisi b'a ye ko ashifa'u fi thalatha ko ala kɛra ko fura k'a bɛ fiɲɛ saba de kɔnɔ a fiɲɛ saba fɔlɔ-fɔlɔ la ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam sarakatul mu'azzam ko ka gombo do gombo an b'a fɔ min ma izama ka gombo sigi fa la ka joliso labɔ n'a ye n'ala ka hausaw bɛ min kɛ wala n'i sera misiriba da ninnu na ka hausaw sɔrɔ geren b'o bolo o b'a kɛ i n'a fɔ ka jelisu ninnu sama ka bɔ fali la n'ala ka dɛmɛ k'o ye furakɛli kɛ a sɔrɔ k'a fɔ o la tuguni a ko
wa surbil asal aw surbil asal o be ka dimi miele ko mi ne dimi fana bi kɛ sababu ye n'ala ka dɛmɛ ye i y'a min bana min kama kɔnɔdimi min kama sendimi minnu kama n'ala ka a b'o fana furakɛ a sɔrɔ k'a fɔ hadisa laban na tuguni ko ka fari jeni wala ka fari jeni arabu kun b'o kɛ kɔrɔlen i n'a fɔ na mɔgɔ na farikolo tigɛra o bɛ farikolo yɔrɔ dɔ funnen bɛ i bɛ situlu mɔ a la ni ye situlu mɔ a la sisan a kɛra situlu a kɛra zeyituna tulu ne y'o mɔ a la i bɛ muru don tasuma kɔnɔ o bɛ ka nɛgɛ dɔ don tasuma kɔnɔ wala n'o nɛgɛ kaliyara la ka bilen kumana mun i b'o ta i b'a bila farikolo yɔrɔnin kan k'a jeni tulu kalama min tulu min b'a kan nɛgɛ kalaya bɛ kɛ sababu ye tulu b'a jeni n'a y'a yelen sisan tulu kalama de bɛna jigin ka taa joli in kɔnɔ o bɛ tulu kalama de bɛna don farikolo funuma yɔrɔ la a bɛ se ka kɛ sababu k'a baga sama nka ala kɛra ko ne ma nin kɛ sababu ye ko nka min ye o baara in kɛli ye e farikolo jeni ko ala kɛra kɔnɔ sɔrɔ ko ale t'o kɛ wa n'a ka ani o mati ani ka ye ala kɛra sɔrɔ a y'a ka moto bali ka bɔ o kɛli ma wala ko nka ne y'a kɛ fana baasi foyi t'a la wala hadisa dɔ bɛ ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam ko maa 70,000 bɛ yen ala taala bɛ n'o bɛɛ lajɛlen don alijinɛ kɔnɔ bɛɛ ka yɛrɛ saabin k'a sɔrɔ ala m'o fɛsɛfɛsɛ foyi la o la a y'a fɔ o maa ninnu ka koɲɛ la ko n'o banana o b'o jigi da ala kan wa o tɛ sɔn k'o fali fana jeni ala kɛra ko de sɔrɔ hadisa la wala an mago bɛ fɛn min na ni hadisa in na dɔrɔn o ye di minin de ye ala di miɛn Fada Social Touré an ka jamana in kɔnɔ est-ce que di ɲɛnama yɛrɛ bɛ sɔrɔ yan di caman bɛ yen a ɲagaminen don di bɛ sɔrɔ n'ala sɔnna an bɛna s'a ma inshallah tayi o di mini n'ala ka dɛmɛ ye ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam ko a bɛ banaw furakɛ misaliya sulu na yanni an ka tɛmɛ a rasulu ka waati la cɛ dɔ bɛ yen a nana dama ka se ala kɛra la ko kira n balimakɛ bɛ yen a kɔnɔ b'a dimi dɔw ko tigilama kɔnɔ kun bɛ kan boli de a nana dama ka se ala kɛra sɔrɔ ko a balimakɛ kɔnɔ bɛ kan a dimi ala kɛra ka fura dɔw ma ne ma ni kisi b'a ye a bɛ taa min di a balimakɛ ma ala kɛra ko a sallallahu alaihi wasallam ko taa i k'a fɔ i balimakɛ a ka limi a ye limi dɔ farala kɔnɔ dimi ni kɔnɔ boli kan a seginna ka n'a fɔ ala kira ye tuguni ko kira ko dɔ farala bana in kan dɛ kira ko a ma ko taa fɔ a ye tuguni a ka sigi a ka limi tuguni siɲɛ fila o taara a ye limi dɔ farala kɔnɔbara tɔɔrɔ ka bonya a bolili kan ani a dimi kan tuguni a seginna ka na ala kɛra fɛ yen tuguni siɲɛ sabanan ko kira ko i fura min d'aw ma ko a ma foyi ɲɛ bana ye f'a ye min fara kan ala kɛra o ko segin i ka taa tuguni balimakɛ a ka limi tuguni siɲɛ saba wala o siɲɛ saba o bɛ siɲɛ naani na hadisa ye nakalina ten ko siɲɛ saba o bɛ siɲɛ naani a kɛra siɲɛ saba o bɛ siɲɛ naani hadisa in yɛrɛwaya o la wala sisan o min kɛra yen a taara o la a balimakɛ ye limi o la kɔnɔboli jɔra kɔnɔ fana sumayala mashallah a seginna ka n'a fɔ ala kɛra sallallahu alaihi wasallam ala kɛra ko an sallallahu ko sadakallahu wa kadhaba batnahu Allahu akbar ko ala ye tiɲɛ fɔ i balimakɛ kɔnɔbara de ye nkalon tigɛ li da ma ka minɔra Allahu akbar wa kɛnɛyara mashallah wa ne nin kɛ anw dɔw ye an b'a fɔ li fila ni nafa t'a la an b'a fɔ nin ye tɔɔrɔ de b'a la caman m'o fɔ wala i kɔnɔ mana dimi cogo o cogo wallahi ni li sɔrɔ ni y'a min na k'ala ka dɛmɛ ye kɔnɔ dimi a bɛ tigɛ alhamdulillah ka da kan li ɲuman sɔrɔli n'a fɔ ye kuma min fɔ o de ye problème ye o de ye problème ye nka kuma dɔ la aw de bɛ li ɲuman dɔ fana sɔrɔ nka an ka yeta la an b'a fɔ nin li ma ye ka da couleur fana kan kosɛbɛ o fana bɛ se ka kɛ ka da kan pour que a daminɛ an k'a faamu li yɛrɛ suguya min b'a la lawnu min b'a la nɔɔnɛ min b'a la couleur min bɛ li la li nɔɔnɛ a suguya a bɛ taa fa carte 8 de la couleur 8 li suguya 8 de ye
o suguya sigi fɛn o fɛn filɛ nin ye n'i ma deli k'a dɔ ye ne i b'a fɔ lehiman tɛ kosɛbɛ i b'o fɔ ten an kɔni bɛ mun dɔn o sugu kelen dɔrɔn de an fɛ jamana in kɔnɔ yan ni sugu fila dɔrɔn de b'an fɛ yan a suguya fɔlɔ n'i y'o couleur ye a bɛ kɛ i n'a fɔ a ɲɛ bɛna fin awɔ o bɛ yen caman b'o de dɔn nka couleur dɔ fana bɛ yen n'i y'a ye a ɲɛ bɛ komi i n'a fɔ a bɛna surunya ka taa jaune laban la dɔɔnin i b'a sɔrɔ bilenman tɛ jaune fana tɛ a b'o fɔlɔ camancɛ la absatu la i b'a dɔn fana ye ten nin li filɛ nin b'an bolo yan nka caman bɛ yen o bɛ min dɔn min couleur bɛ kɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ finman ye awɔ an caman b'o de dɔn caman b'o de dɔn wa min couleur bɛ i n'a fɔ a bɛna surunya ka taa bilenya côté la dɔɔnin ou bien jaune côté la dɔɔnin an b'a fɔ o ma ko li jeninen an b'a fɔ tasuma magala li min na kosɛbɛ k'a sɔrɔ o tɛ a fana n'a couleur de don min bɛ li yɛrɛ couleur yɛlɛma k'a kɛ suguyaw ye o ye lidenw bɛ dumuni kɛ ka bɔ balo minnu na o dɔrɔn de don n'o tɛ n delila ka li dɔ y'an fɛ yan li couleur ye jaune de ye i y'a ye dɔrɔn couleur ye nɛrɛmuguman dafalen de ye wa n delila ka li fana dɔ y'an fɛ yan n'i ye couleur li couleur jɛlen bɛ fasi ka kɛ jɛman ye ka kɛ jɛ b'a fɔ naare an ka jamana in kɔnɔ yan Allahu akbar nka n'i y'o li moderne fɛn o fɛn ye min couleur bɛ i n'a fɔ jɛman i n'a fɔ naare a caman bɛ yen i b'a sɔrɔ liden minnu y'o li labɔ o ye dumuni kɛ ka bɔ fleur dɔ de la n'o ye kɔɔri kɔɔri kelen kelen min an b'a sɛnɛ na liden fɛn o fɛn sigila kɔɔri kan ka kɔɔri dun o li n'a ye liden labɔ o couleur bɛ kɛ i n'a fɔ naarelama komi n'i t'a dɔn i b'a fɔ li tɛ quoi awɔ i b'o fɔ k'aw dun nin ye naare de yan o mun filɛ nin o ye li dɔ de ye wa jamana in li ko kɛra alhamdulilayi Alahu taala ka hinɛ an na ni ɲuman kɔni sɔrɔli tiɲɛ na a ma nɔgɔn kuma dɔ la an fɛ yan ka d'a kan fɔlɔ la mɔgɔw b'a fɔ li feerelaw bɛ li ɲami sisan an yɛrɛ nana ye a lɛgɛ sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ la li feerelaw dɔrɔn tɛ dɛ li yɛrɛ bɛ ɲami depuis a bɔyɔrɔ de la maa min b'a bɔ o de b'a ɲami voilà depuis burusi kɔnɔ li bɛ ɲami de a bɛ fɔ ko Bamakɔ li man ɲi ko burusi kɔnɔ li ka ɲi Bamakɔ li dun bɛɛ fana ko bɔ burusi kɔnɔ de bon mun filɛ nin ye a caman bɛ yen nɔ k'a fɔ i b'a sɔrɔ a bɛ ɲami depuis burusi kɔnɔ de bon mun filɛ nin ye a daminɛ n'i ka mɔgɔw kɔni silila li la i b'a ala deli dɔrɔn ala ka bɛnsama de d'i ma i mana min sɔrɔ i bɛ jigi da ala kan k'o itereda kɔnɔ n'o tɛ ni li ɲuman kɔni sɔrɔ ala kɛra ka kuma kana sallallahu alaihi wasallam kɔnɔ mana dimi cogo o cogo n'ala ka dɛmɛ ye a bɛ kɔnɔ dimi a b'a a kɔrɔta ni ala taala sɔnna a ma o cogo kelen fana yanni an ka tɛmɛ tuguni o qala anni ko Ibn Sina Ibn Sina o ye dɔgɔtɔrɔ dɔ ye dɔgɔtɔrɔba don dal kodama an ka maa tɛmɛnenw yɔrɔ bon fɔlɔ-fɔlɔ minnu tɛmɛna sahaba ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ karni sabanan ninnu kɔnɔna na o maa ninnu ale bi sɔrɔ o jamakulu ninnu kɔnɔna na ale b'a fɔ a ka kumakan na ko maa o maa bɛ yen nɔ k'a fɔ idha radtum an ta'tafizu bi sawabikum ko maa o maa bɛ yen n'a y'a laɲini i bɛ fɛ k'a fɔ i ka jiniya i ka denmisɛnniya i ka fɔnɛkaniya k'a latanga a ko fa'alaykum bil asal ko n b'a tigilama ma ni li de ye ko ka d'a kan mun na ko mun filɛ nin ye ni li dun ko a bɛ kɛ sababu ye a bɛ kɛ kɛnɛya a b'o la sabati o cogo kelen fana la a bɛ kɛ sababu a bɛ hakili fana a b'o fana latan Ibn Sina y'o fɔ a ka kumakan dɔ ni y'a faamu o b'a yira k'a fɔ di dunni a bɛ mɔgɔ hakili dayɛlɛ a bɛ mɔgɔ hakili dayɛlɛ di dunni a bɛ kɛ sababu fana a bɛ kɛ kɛnɛya fana a b'o sabati li dunni a bɛ kɛ sababu fana a bɛ to denmisɛnniya la k'a fɔ dɔ tɛ fara i sigi kan o tɛ dɛ i kolo i garibu kɛnɛyalen bɛ to mɔgɔ ma n'i bɛ di dun o kɛra i ka bana misɛnnin a bɛ dɔgɔya o ye fɛn a ka kan an ka janto o la wala an dala kan an ka dɔnnikɛla yɛrɛ dɔw b'an fɛ jamana kelen yɛrɛ kɔnɔ yan ale bɛ dumuni fɛn o fɛn dun a kɛra mɔni ye o a kɛra te de ye o bɛ min fɛn ninnu kangaliba o a kɛra kafe ye o ale bɛ li dɔrɔn de k'a la san kalo 12 ale tɛ sukaro li de y'ale ka sukaro ye
o tigila ma ni o lega sisan Naam. san wata bɛ kɛnɛya de kɔnɔna na kosɛbɛ wa daminɛ ne bɛ fɛ i ka to kɛnɛya banbali la bana caman tɛ min kɔfɛ naam i ka li i k'o matarafa n'an y'a faamu o b'a yira k'a fɔ nafaba de bɛ di la voilà alhamdulillah k'a dan dɔrɔn san o san ma i ka li kɛyɔrɔ kumaba ɲɛ kelen ta i k'a dun yanni i ka daraka dun alhamdulillah ɛri kelen kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka dumuni kɛ mashallah walayi bana o bana b'i la n'ala ka dɛmɛ ye a b'a bana ninnu a b'a kɔrɔta ka bɔ i kan alhamdulillah ni ala ta'ala sɔnna ma wa i nafa min k'a fɔ an b'a sɔrɔ li la mashallah o cogo kelen fana kɔnɔna na Naam. dɔw la ni hoyi bɔnbɔyitɔ ale fana ye dɔgɔtɔrɔba ye indal kodama naam ale fana ko an k'a dɔn k'a fɔ li kelen mun filɛ innahu yanfahu sa'alaba a ko a ma ten naam wa yaskun alamul uzni naam a ko tuguni wa huwa yanfu kalmadmada a ko a ma ibn baytɔr ko a ma ka kumakan kɔnɔna na naam ko li min filɛ nin ye ko a bɛ kɛ sababu ye bana dɔ bɛ fɔ a ma ko maridul sa'alaba ko a bɛ kɛ sababu ye ko a b'o bana a b'a nafa a b'o furakɛ maridul sa'alaba n'a fɔra sa'alaba naam o ye fɛn jumɛn ye Suleiman na sa'alaba fɔra sisan caman b'a fɔ kungo wulunin a kunkolo la an caman b'o de dɔn an caman b'o de dɔn naam a ye fɔ ko kungo wulunin o tɛ dɛ nin ye bana de ye sa'alaba ye bana ye a bɛ bɔ adamaden kuncɛ de la a bɛ bɔ kunkolo la ka kunsigi k'a bɛɛ bɔnbɔn i n'a fɔ kaba a bɛ kɛ i n'a fɔ a kabalama a bɛ kunsigi bɛɛ bɔnbɔn ka bɔ kun na naam tigilama kunsigi bɛ kari-kari si yɛrɛ b'a fɔ a tɛ falen a la ani teli fana tɛ kelen ye danfara b'a ni teli cɛ wala danfara dɔ b'a ni ɲɔgɔn cɛ naam o sa'alaba mun filɛ nin ye Ibn Baytar ko naam ko a bɛ o bana masina in a b'o furakɛ yanfa'u da'u sa'alaba Allah ko a b'o furakɛ a b'o furakɛ cogo jumɛn na ale ka kumakan na wala n'o bɛ maa mun na i b'i kun gana n'i kun gana dɔrɔn i bɛ kunkolo ko ka jɛ n'a kora ka jɛ i bɛ li dɔ ta i b'a mun kun in kɔnɔ n'i tora k'o kɛ n'ala ka dɛmɛ ye a bɛ kɛ sababu ye kunsigi bɛ bɔnni min kɛ kunsigi bɛ ka kari-kari min kɛ ka bɔ n'a ala ta'ala sɔnna a b'o furakɛ alhamdulillah o cogo kelen fana kɔnɔna na i bɛ li kelen sɔgɔmada fɛ i bɛ kɛrɛ kumaba ɲɛ kelen ta i b'a kɛ jikalan na temini wɛrɛ ɲɛ fila jikalan na i b'a min sɔgɔma o sɔgɔma sɔgɔma o sɔgɔma Naam. ni ala ta'ala sɔnna mɔgɔ o maa ka problème ye nin ye a bɛ kɛ sababu a b'a furakɛ alhamdulillah o ye nafa ye nafa min bɛ li kɔnɔ wa a bɛ kɛ sababu fana ye li bɛ kɛ sababu fana ye Ibn Baytar ka kumakan kɔnɔna na ko Naam. kulodimi min b'a adamaden minɛ k'a fɔ adamaden kulo b'a dimi f'a nɛnw bɛ bɔ a bɛ mankan bɔ ko li b'o fana furakɛ Allahu akbar a b'o fana furakɛ cogo jumɛn na sisan n'a tigilama bɛ n'a da a bɛ tulo kɔnɔ a b'a nettoyer a bɛ li tuguni a kɔnɔ tulo kɔnɔ naam n'ala sɔnna a b'a furakɛ wa a b'a min fana alhamdulillah a b'a furakɛ o cogo kelen fana la a ko tuguni naam da kɔnɔna na problème bɛ da kɔnɔ joli de bɛ bɔ da kɔnɔ o bɛ da kasa de bɛ bɔ o bɛ ɲi de bɛ li dimi naam i bɛ li kɛ da kɔnɔ ka i da kusukusu n'a ye ka i tɛgɛ kɛ da in kɔnɔ k'a jɔsi n'a fɛ i bɛ seliji ta cogo ye i bɛ da kusukusu cogo mun na ko li bɛ kɛ sababu fana a b'a ban n'ala ta'ala ka dɛmɛ ye. an tɛ nin si kalama ni ko la li b'an bɛɛ lajɛlen senkɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'a fɔ olu tɛ li fɛ bari n'a y'a ye mɔgɔ ma i tɛ li fɛ i b'a sɔrɔ problème de ye kɔnɔbara la o tiɲɛ na problème tɛ yen walayi ne y'a dun hali n'a man di ne y'a fɔɔnɔ ne y'a dun k'a fɔɔnɔ ne y'a dun k'a fɔɔnɔ a bɛ jɔ alhamdulillah o ye nafa ye min bɛ li kɔnɔna na naam a ko o la tuguni fana maa minnu ye kumakɛla ye ne kan bɛ to ka sisi faraka bɛ to ka kɛ kan kɔnɔ naam wa a bɛ kɛ sababu ye a b'o fana furakɛ tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ nin caman kalama li la o ye yin bɛ dimi a ko tuguni walasa naam mara dɔ lasa e yin bɛ dimi na wo bɛ yin kɔnɔ o bɛ yin tara ninnu o jolo bɛ bɔ o bɛ di kɛ i don i da kɔnɔ ka i tɛgɛ k'a la i ka bɔrɔsi k'a la k'a jɔsi a bɛ nin bɛɛ kɛnɛya o fana a b'a dabila o fana alhamdulillah a n'o kɔfɛ tuguni a ko walawzatayi lawzatayini ale ye fɛn dɔ de a bɛ sɔrɔ adamaden ngɔnɔ kɔnɔ yen de
gɔnɔfilen yɔrɔ la yan naam mɔgɔ ma ni da waga sisan i bɛ taa fɔ gɔnɔfilen kɔnɔna wo dɔ tɛ yan da wo dɔ bɛ yen o wo min bɛ yen datugulanin dɔ bɛ yen a bɛ sɔrɔ wo in na datugulan kurunin sogo kurunin laman dɔ bɛ yen a bɛ sanfɛ côté la a bɛ yen a bɛ yen o bɛ kɛ komi n'a fɔ a bɛ na o wo in datugu o gɛrɛn fila in na naam sogoburu fila bɛ yen a bɛ fɔ o de ma ko lawuzo lawuzo kosɛbɛ Voilà. naam o fɛn fila in de arabukan na dɛ o de ye lawuzo o fɛn fila in k'a bɛ kɛ sa a b'o fana fɔra Allahu akbar parce que o fɛn fila in filɛ nin ye hali ala k'an kisi k'an latanga n'a dimi bonyana maa dɔ kan a bɛ kɛ sababu ye hali o foro bɛ se ka bɔ fɔlɔ bɛ wo kalo kanu bɛ bɔ kan naam a ko li bɛ kɛ sababu ye k'a b'o fana furakɛ alhamdulillah wa midirali bahur Naam. ni sugunɛ sira boli sira Naam. sugunɛ ɲɛjɛ ka hɛrɛ nettoyer ibn Baytari ye nin fɔ a ka kuma na a kan na naam o la o kɔfɛ an ka dɔgɔtɔrɔba dɔ fana bɛ yen Naam. ne bɛ to ale ka kuma fɔ an ka fɛn caman na n'o ye Dawuda la Antaki Antaki bɛ Turuki jamana de kan turki a bɛ Turuki fan fɛ de yalima a bɛ balo la non ale tɛ balo la Antaki ye jamana de ye bi o de don donc tɔgɔ in de kɛra jari Voilà. dugu ye tɔgɔ in dɛ ale ka dugu de danbela ka taa tɔgɔ ma ale ka dugu de danbela ka taa tɔgɔ ma. tɔgɔ ma naam i n'a fɔ n'an ko sisan misaliya pour que an k'a fɔ an bɛɛ b'a fɔ an bɛɛ b'a fɔ ko Bukhari awɔ bukhari Bukhari kitabu tɔgɔ tɛ wa awɔ kitabutigi yɛrɛ tɔgɔ bɛ yen o tɔgɔ bɛ muhammad bin idris voilà Muhammad ibn Ismail nka ismail Muhammad ibn Ismail mun filɛ nin ye a tɔgɔ de ye Muhammad ye nka Bukhari Bukhara in o y'o ka dugu de ye o bɛ irisi jamana kan voilà Bukhari y'o ka dugu de ye voilà mun filɛ nin ye o ka dugu de daminɛna ka d'a tɔgɔ bɔ o kɛra sababu ye hali a b'a fɔ a bɛ tɔgɔ tunu a ye tɔgɔ tun na o A ma tɔgɔ bɛɛ b'a dɔn tunu. bukhari Bɛɛ ko bukhari Bukhari. mais tɔgɔ yɛrɛ Fana maa y'o caman ɲɔgɔn t'o de. dɔn voilà ale Dawuda la Antaki ko Naam. innahu yaktaw balgham wa yafidu fi halati ad-da'f shahiyya ale ko amate wal alamu zahar wal mafasid naam a ko li min filɛ nin ye ko a bɛ kɛ sababu ye an ye kan kɔnɔna min fɔ poussière min bɛ da kan kɔnɔna na a fana seginna o kuma kelen kan ko a bɛ kɛ sababu ye a b'o ban alhamdulillah i bɛ li kɛ jikalan na i b'a min o i bɛ li kɛrɛnkɛ kelen ta don o don sawuma yanni i ka daraka dun don o don sufɛ i da tɔ la naam a ko o cogo kelen fana la tuguni ko maa dɔw bɛ yen nɔ k'a fɔ bana b'o la bana sababu hali o tɛ se ka dumuni kɛ maa dɔw yɛrɛ bɛ bana t'o la dɛ o nugu yɛrɛ de silen don o tɛ se ka dumuni kɛ a maaw bɛ yen a maaw bɛ yen u b'a fɔ n tɛ se ka dumuni kɛ dumunikɛbaliya naam a ko maa o maa n'i bɛ li dun a bɛ kɛ sa a bɛ nugu dayɛlɛ naam ne kelen bɛ kini plan kelen kelen de don diɲɛ don o don ne donna li dunni na i ye dɔgɔkun sɔrɔ dɔrɔn a bɛ kɛ kelen tila ye i bɛ fila yɛrɛ de kelen dilan na i bɛ fila yɛrɛ de naam ale ko ten a bɛ daminɛ a bɛ nugu dayɛlɛ naam a bɛ nugu dayɛlɛ kosɛbɛ pour que i ka se ka dumuni kɛ ka ɲɛ naam a ko tuguni ani kɔdimi fana a b'o fana furakɛ alhamdulillah nin ye kabako ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la nin kabako ye anw tɛ nin bɛɛ an ka kalama nin ko la musokɔrɔba ni caman bɛ yen an ka cɛkɔrɔba ni caman kɔdimi b'o la senkuradimi b'o la ayi n'u ye mɛn o b'u ɲɛsin ani nin ma tuguda bana ninnu Naam. k'a bɛ nin bɛɛ lajɛlen furakɛ a bɛ kɔdimi ninnu furakɛ lahara jumɛn na sisan Naam. o de ye yɔrɔ yɔrɔ bɛ dimi kɔ in na i bɛ di dɔ ta dɔrɔn i b'a mun a yɔrɔ la i b'a mun de a yɔrɔ la i b'a mun Naam. i bɛ dɔ dun fana k'a d'a kan wa kolotuguda min b'a daminɛ na kolotuguda 360 ye a bɛ kɛ sababu a b'a kɛlikɛna bɛɛ lajɛlen kɛnɛya ka bɛɛ lajɛlen furakɛ n'Ala ka dɛmɛ ye Allahu Akbar. senkuradimi min bɛ maakɔrɔw la a bɛ kɛ sababu a b'o kɛnɛya kɔdimi min bɛ hali denmisɛnninw yɛrɛ minɛ o bɛ denmisɛnninw yɛrɛ dɔw bɛ baara kɛ o bɛ segin kɔ b'o dimi Naam. o mun filɛ nin ye li bɛ kɛ sababu ye ani bɛ nin kɛlikɛna bɛɛ lajɛlen a b'a bɛɛ lajɛlen furakɛ ni masa ta Ala ka dɛmɛ ye Allahu Akbar o ye nafa ye nafa min bɛ li kɔnɔna na o la tuguni naam ilajul maradul qalbu wa dam bil asal naam dusukundimi k'o furakɛ ni li ye donc a bɛ dusukun dimi o b'o a b'o fana furakɛ alhamdulillah nin joli kabako ko ye. dɛsɛ Naam. a bɛ kɛ sababu ye a b'o fana furakɛ alhamdulillah nin bɛɛ ye nafa min bɛ li kɔnɔna na
wala fa tɛ se ka fɔ ka ban a tɛ se ka fɔ ka ban an ka docteur dɔ bɛ yen o docteur ye a docteur Dasuki fi kulliyati tibbi fi Jami'at al-Azhar Izimti jamana kan Jami'at al-Azhar min bɛ yen ale y'o docteur o karamɔgɔ dɔ de wa a bɛ darisu yɛrɛ de o yɔrɔ in kɔnɔna na ni docteur sanse ninnu kɔnɔ ale ko a ka kumakan na ko annal asal mufidatun jiddan lil marad al qalbi Allahu akbar ko di ko nafa ba de bɛ di la ni dusukundimi bana bɛ maa mun na di b'o furakɛ di bɛ kɛ sababu b'a furakɛ alhamdulillah ale ko i b'o furakɛ cogo mun na sisan a sɔrɔ ka ɲɛfɔli k'a ye o fana kɔnɔ a ko i bɛ min kɛ mil'aqatayn al-kabiratayn fil qubbi ma ko i bɛ kero kumaba i b'o ɲɛ fila de ta k'a kɛ kɔpu ɲɛ kelen ji la n'i y'o kɛ kumana mun na ko yiri dɔ a bɛ fɔ a ma ko yɛlɛsun o t'an fɛ yan o t'an fɛ yan n'o ma sɔrɔ yɔrɔ mun na jamana bɛɛ lajɛlen n'a laharɛ don n'o ma sɔrɔ yɔrɔ mun na a ye yɔrɔ dɔ yiri yɔrɔ fɔ ko karifasu karifasu ye yiri jumɛn ye a bɛ fɔ o de ma an fɛ yan an b'a fɔ a ma an ko seleri muso bɛ mun kɛ na la muso ye min kɛ na la tiɲɛ yɛrɛ la an t'o kalama o de ye karifasu ye ko i b'o mugu dɔɔni ta cuillère fitinin na i b'a fara a kan o ye sira bɛ kabul aftar tilama b'a min sawoma yan'a ka daraka don wa kabul isha ani surafana yan'a ka surafana don o kɔrɔ a tigi b'a min sawoma ani wulafɛ yan'i ka surafana don voilà ni Ala Taala ka dɛmɛ dusukundimi mana k'i la cogo o cogo a b'a nɔgɔya k'a bɛ kɛ sababu ye a b'a ban alhamdulillah ko cogo kelen fana la min ye joliko problème ye ale y'a fɔ cogo mun na ka kero kumaba k'o ɲɛ fila ta li la k'a kɛ kɔpu ɲɛ kelen jikalan na ka sɔrɔ ka muso ka nafɛn seleri la k'o dɔɔni fara a kan o mugu cuillère fitinin ɲɛ kelen fara a kan o kɔfɛ a tigilama k'a min sɔgɔma ani wulafɛ joliko problème mana k'i la cogo o cogo ni Ala Taala ka dɛmɛ ye a b'i ka joli a b'a yɛrɛ alhamdulillah dɔgɔkun kelen kɔnɔ n'i y'a ta n'i ka joli paridilen don n'i y'a ta dɔgɔtɔrɔ min ko joli bɛrɛ t'i la i ka segin ka na n'i seginna ka taa dɔ la a b'a fɔ i ka joli cayara hali i fana bɛ se ka ɲinini kɛ dɔw la ninnu ye nafaw ye nafa min k'a fɔ a bɛ sɔrɔ li la i bɛ sɔrɔ li de la wa an bɛ li lajɛ ten k'a fɔ li ka ɲi bɛɛ b'a fɔ li ka ɲi mais a nafa yɛrɛ ye min ye nafa yɛrɛ ye min ye maa caman t'a dɔn ala an ka docteur caman tɛ nin dɔn ala o t'a dɔn Allahu akbar hata o kɔfɛ muso ka dakurutu sahariya ye n'o ye muso ka ɛrɛgiri ko kɔnɔdimi ɛrɛgiri natɔ kɔnɔ mun b'o dimi wallahi muso b'o laharɛ la ka limaniya ta ni Ala Taala ye sawama o sawama ka li kɔrɔ kuma b'a k'a ɲɛ fila min kɔnɔdimi bɛ tigɛ ale b'a kɛ ji la walima a b'a min a bɛ se ka gansan min n'a kɛra a bɛ se ka kɛ ji kalan senkɔrɔ la a b'a min alhamdulillah kɔnɔdimi a bɛ tigɛ mashallah siga foyi t'a la wa boli bɛ na nɔgɔya kɔnɔ k'a sɔrɔ gɛlɛya foyi t'a kɔnɔna na o ye nafa ye nafa min ye k'a fɔ a bɛ sɔrɔ li la hali sisan o cogo kelen fana la li bɛ kɛ sababu ye a bɛ ɲɛdimi a b'o furakɛ i n'a fɔ an y'a fɔ ka tɛmɛ an balimakɛ ka ɲininkali la o cogo kelen fana la li bɛ kɛ sababu ye tuguni a bɛ sɔgɔsɔgɔbana ninnu a b'o furakɛ a mana kɛ a sugu o sugu ye o nana ka bɔ a bɛ wazarata ka kumakan na a bɛ wazara innahu kana yattahalu bil asal ale tun bɛ kale don ni li de ye a bɛ wazara ale ye dɔɔnin k'a la dɔw ko sɔgɔba dɔ don ale kɛra tun bɛ li de ta k'a da ɲɛ kɔnɔ i n'a fɔ a da de bɛ kale da cogo min na wa yastamsi bil asar ko a tun bɛ taama fana ni li
Amo yɔrɔ faamu na na wala a kun bɛ li fana mu n'a senw fana la sufɛ la n'a bɛ na da alhamdulillah o cogo kelen fana la naam hadisa dɔ bɛ yen kira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko adamaden bɛ taamali min kɛ k'o fana ye fura dɔ de ye alhamdulillah ko ka taama i sen na bana dɔ bɛ yen i bɛ wuli de ka taama wala an ta ye an ka banabaatɔ u dalen mana an b'a fɔ wuli i ka dɔɔni dɔɔni taama wa taamali fana ye fura dɔ de ye naam ko n'ale kun banna n'o cogoya la a kun bɛ li mu a sen tɛgɛ kɔnɔ a bɛ sɔrɔ ka wuli ka jɔ ka taama n'a ye Allahu akbar o bɛ kɛ sababu ye o bɛ furakɛli kɛ wa a kun b'o fana kɛ wa yatadawi bil asar naam k'o kɔfɛ a kun bɛ furakɛli yɛrɛ bɛɛ kɛ fana ni li de ye o mun filɛ nin ye naam ne ɲɛ bɛ dimi i bɛ li ten i b'a kɛ ɲɛ in kan i b'a dumuni ɲɛ in kan naam n'Ala Taala ka dɛmɛ i kɛ sababu ye ɲɛ dimi mana kɛ cogo o cogo a b'a ban pewu kɔrɔta ka bɔ yen naam ka d'a kan a bɛ wazirata ale ka baara bonya ye naam o ye nafa ye nafa min k'a fɔ a b'a a kɔnɔna li kɔnɔna na alhamdulillah wa qala ba'da al-atiba naam dɔgɔtɔrɔ dɔw ko tuguni dɔɔnikɛlaw la naam a ko ko idha khalata al-asalu ma'al khalli wa yatibaq ko na maa min k'a fɔ naam a ye li ni vinɛgiri fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'a tobi wala sa a tobilen kɔfɛ fa yati sharaban ko a tigilama bɛ na a bɛ to k'o min waati ni waati a bɛ to k'a min o ko la yantafi'u bihi fi kulli halatin ko a bɛ nafa sɔrɔ a la a mana kɛ lahara o lahara la Allahu akbar min kulli dayin ka bɔ bana kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fana la naam pour que i ka nin kumakan in sɔrɔ kitabu dɔ bɛ yen mɔgɔ ka se ka sigi ka to kitabu ma naam a ye fɔ o kitabu in ma ko tadawi bil ashabi wan nabatat n'i seginna ka to kitabu ma i bɛ taa nin kuma in sɔrɔ a kɔnɔ naam k'a fɔ dɔɔnikɛla dɔ tun kɛra o tigilama b'a fɔ bana o bana b'i la i bɛ fɛ ka lafiya i bɛ li ani vinɛgiri fara ɲɔgɔn kan o quantité n'o y'a kamiɲɛ kan ka kɛ hakɛ jumɛn na sisan pour que mɔgɔ ka se k'a faamu ka d'a kan mɔgɔ dɔ bɛ se ka ɲininkali k'a la sisan wala i b'i jija bɛ li temin verre ɲɛ 2 ɲɔgɔn ta ɲɛ 3 n'i ye temin verre ɲɛ 3 ta li la wala i bɛ sɔrɔ ka verre ɲɛ 1 de ta vinɛgiri la i b'o fara ɲɔgɔn kan i b'o fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'o tobi ɲɔgɔn ye n'o tobira ɲɔgɔn ye don o don i bɛ kuyɛrɛ kumaba ɲɛ 2 i b'a min a la don o don i bɛ kuyɛrɛ kumaba ɲɛ 2 i b'a min a la n'i y'o min a la a ka ca Ala Taala fɛ kɔnɔnabana fɛn o fɛn mana kɛ i la ni Ala ka dɛmɛ n'a ka bɛnsama ye i bɛ lafiya sɔrɔ i bɛ bɔda sɔrɔ ka bɔ olu kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fana la o cogoya la o cogo kelen fana la tuguni nin bonda in na tuguni dɔɔnikɛla dɔ ye o ko hali na maa min ɲin b'a dimi k'a bɛ vinɛgiri ni li fara ɲɔgɔn kan i b'a kɛ ka da ko n'a ye n'i ye da ko n'a ye dɔrɔn ɲin di mana kɛ lahara o lahara ka fa b'e la ni Ala ka dɛmɛ ye a bɛ kɛ sababu ye a b'a nɔgɔya alhamdulillah nin bɛɛ ye nafa ye nafa min bɛ yen k'a fɔ a bɛ sɔrɔ li la kuma dɔ la i bɛ se k'a fɔ a tɛ sɔrɔ hali fɔlɔ dɔgɔ la wala Alakira mana an laso ka kɛ fɛn o fɛn kan i b'a sɔrɔ fɛn ani Ala Taala mana fɔ an ye fɛn o fɛn na masa Ala ko a ma ko fi shifa'u linnas ko nafa de b'a la fura de b'a la maaw ye tant que Ala y'o fɔ an k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na ko dɔɔni dɔ de bɛ nin kɔnɔ k'a fɔ Ala y'a di tiɲɛ yɛrɛ la wa a ka kan kosɛbɛ an ka li an ka matara hali n'a man di ye hali k'a dan dɔrɔn lidon lajɛ Ala ko ma k'o ka dumuni kɛ ka bɔ fɛnw bin mun na ani furaburu ninnu na i bɛ liden yiri dɔn k'a fɔ liden tɛ yiri min dɔn a ka dɔgɔ k'a taga tɛ min don o ka dɔgɔ o mun filɛ nin yiri bɛɛ lajɛlen de faralen bɛ ɲɔgɔn kan li kɔnɔna na o yiri bɛɛ faralen bɛ fɛn min kɔnɔna na n'i y'o fɛn fana ta bana min kama ni Ala Taala ka i ka bana fura b'a kɔnɔ hali n'e t'a dɔn kosɛbɛ o ye tiɲɛ ye hali n'e t'a dɔn i ka bana fura b'a kɔnɔ o mun filɛ nin ye a ka kan kosɛbɛ an ka li an ka matarafa an k'a kɛ an ka furaw ye an k'a kɛ an ka dumunimafɛnw na maa o maa bɛ yen ne bɛ se ka kari sukaro kɔ yɛrɛ i ka sukaro to yen i ka tugu li kɔ hali n'a ka gɛlɛn i k'a kɛ i ka min fɛnw na i ka lipton i ka te ni i ka fɛnw na ni Ala Taala ka dɛmɛ ye insha Allah Taala
i k'a dɔn k'a fɔ i bɛna nafa camanba sɔrɔ o la ni masa taala ka jin a n'a ka bɛn sama ye ninnu ye nafa dɔ ye nafa min k'a fɔ a bɛ li la hali sisan tayi o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ tuguni nafa wɛrɛ min bɛ li la k'a fɔ a bɛ nafa min furakɛ o ye alizoro joli jolifɔn bɛ maa mun na li bɛ kɛ sababu ye a bɛ jolifɔn fana a b'a furakɛ joli mana kɛ lahara o lahara la i taara passeman caman kɛ o i ma ɲɛ sɔrɔ o o bɛ joli bɔlen kura dɔ i la o e kamana gannen don li b'a furakɛ a b'a furakɛ cogo ye kɛfiyatu o kɛcogo ye fɛn min ye a kɛfiyatu ye min ye i bɛ joli in dako a kɛcogo i bɛ joli in de dako k'a lasaniya n'i ye joli dako k'a lasaniya waati mun na i bɛ sɔrɔ ka li dɔ ta k'a kɛ joli in da la k'a mun joli da la ni li mun joli da la o la i bɛ sɔrɔ ka bandi k'a kan o bɛ ka fini bila a la n'a y'a siri n'a y'a siri i bɛ taa tile 3 tile 4 kɛ a bɛ sumaya don o don sago i b'a kɛ n'i y'a kɛ bi dugu jɛra i b'o bɔ i bɛ joli in ko i bɛ li wɛrɛ ta i b'a da la tuguni n'o fana o fɛngɛna i b'o bɔ yen i b'a ko i n'a fɔ passeman bɛ kɛ cogo mun na i bɛ se ka rapport kɛ k'a ko ou bien i ka li kelen yɛrɛ kɛ k'a nettoyer k'a ko o la i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye a b'a kɔrɔta na o lahara kelen kɔnɔna na ni masa taala ka dɛmɛ a n'a ka bɛn sama ye o fana ye nafa ye nafa min k'a fɔ a bɛ li la hali sisan o cogo kelen fana kɔnɔna dɔ tuguni wa rawiya a mafilala ka bɔ an ka sunani kitabu ninnu kɔnɔ ko sahaba dɔ tun bɛ yen n'o ye Awfu bun Malik Allahu taala ma jɛna ka bɔ a ma ko Awfu bun Malik ko a banana faqira lahu ala nu'ali o y'a fɔ a ye ko sara i t'a to an k'e furakɛ wa sahaba dɔ y'a fɔ a ye sara i t'a to an k'e furakɛ wa faqala a fana y'a kanto ko n bɛ se ka n yɛrɛ furakɛ ko ituni bima'i fa inna Allaha ta'ala yaqul wa anzalna minas samai ma'an mubarak a ko tuguni ko a ye n bɛ se ka n yɛrɛ furakɛ a ye na n ma ni ji ye a ye na ji dɔ di yan kɛrɛkɛrɛ bolo ma sanji ma'ul sama a ye ma'ul mator sanji ko a ye sanji dɔ di yan wala na san bɛ ka na sisan kan tasiba bɛ san nata kɔnɔna na a ka kan sanji an k'a kunbɛn an k'a ta an k'a min an k'an ko n'a ye ala kɛra ka sunna de sallallahu alaihi wasallam na san bɛ ka na san nalen kɔrɔ a natɔ la i ka bɔ ka jɔ san kɔrɔ san kun fɔlɔ kɛ gosi farikololabana caman bɛ a b'a labɔ i ala kira ladige sallallahu alaihi wasallam y'o baraji fana sɔrɔ n'a ye denmisɛnninw ye u bɔlen don san kɔrɔ an bɛ busan de ta o kama wa denmisɛnnin fɛn o fɛn san bɛ ka gosi a tɛ ka kɛnɛya ka bɔ san tɛ min gosi hali maakɔrɔw bɛ ten wa ko a ye na ni sanji ye a ko ma tuguni a ye na tuguni bi asali a ye na di fana ka d'a kan mun na fihi sifaa'un linnas ko nafa bɛ di la n'aw ye a ko tuguni itini bi zait a ye na ni ma tulu fana ye ka d'a kan mun na ko Allahu taala ko innahu min sariyatil mubaraka ko a bɛ kan bɔ ni yiri barikama de kɔnɔna na fadawu bi dhalika kullihi ko nana nin bɛɛ lajɛlen d'a ma waati mun na ko a ye na ni ji o nana ji d'a ma ko a ye na ni miɛli li o nana di o ye di d'a ma ko a ye na ni tulu fana ye n'o ye zeyituna tulu ye olive tulu ye o y'o fana d'a ma o ye nin saba bɛɛ da nin saba dila a ma sisan ko nin bɛɛ lajɛlen dila a ma sɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen ɲagami ɲɔgɔn fɛ a y'a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn fɛ waati mun na summa sharibahu a y'a min kɛnɛyara alhamdulillah a y'a min a kɛnɛyara mashallah o kɔrɔ bana fɛn o fɛn b'i la n'i t'o bana i t'a dɔn bana kelen min don di ani zeyituna tulu n'o ye olive tulu ye ani sanji n'i dɛsɛra sanji la ji suma gansan k'a la kɛ
alhamdulillah jiwara kala نعم kada ina hadha ad-din yusur ad-din dinan no wayo كسر wala yusada ahad ila ghalaba Naam. ma sita gele fa ka sila bo mo vle de ka jisma li ane zaitun to de ka saba fara yo ka nyami نعم na nyami do de ka mi الحمد لله وقال البعض العلماء نعم. دون كلا يردو ko ni mun flani surtout bana mi nyonya ni mba fe ni wati kono na ko sbe no imbaro do sihir ko ni mi kaswa be hal dabar bana yare froke الله أكبر wala kele no kam mo chama ka wala garbi نعم. ni ni bana masine نعم o mun flani wa ka jiza angani ke bana nan ta do bana sumi ndo ndoro Naam. angani sabanga faro yonga ne faro yonga ni Allah taala ka jiabi kasawe ambi boda soranga bana ko nana الحمد لله puruke kan ni kuma fana son jira anana sayyidina ali Allah taala ma jana ka ba nana fana ka kuma kauna نعم ako mawo ma be ka fa neman kenade kwa bima ike jiza ika sanji yini mawul matar mawul sama sanji سنجي نعم ika sanji yini ko tamine ko fe wal qur'an ani qur'ana قرآن ko ko fe ani li ni sawa ngale ka li fana sartu bara de ka fa li be bulo tare أو ale ka li mi ko ebe jize ebe minalle ka ka boy furmuso bolo الله ni furmuso ka furuna furu do wa wole ba fa ko dadima na yo dadimi bi to le don lila no ma soro do no so na wor be muso bolo Aha. dine ka no Awo. ko e wor do mina bolo bi to don lila ko sanji نعم ani qur'ane ani li fana startire do نعم ibi wor do mine muso di bolo na furu a furu na furu babule ba fa ko de do dima fadala so secteur wala ni yoro en kuma ka chande ay dalil fana daga kuma kana de Oh. wala Naam. ay mun fola ko kada go qur'ana mun fulani allah taala ko la Naam. wa nunzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un lin-nasi wa rahmatun lil-mu'minin Allah. wala yazidu illa khasara kuna ye qur'ana min fani ko ala yara de ko qur'ana mun fula ko allah taala jigini ka alqur'ana ko ni furay mawi نعم point oui نعم ha ko mi kamale sanji fana fo Naam. Allah taala wa anzalna minas samai ma'an mubaraka نعم ko Allah taala ko ji baraka man de jigin ka bo sanguro la ako mi kama fana ako e muso ka furu na folo wo be e ka wor do mi ne muso wolo Allah taala ko fo yentibna lakum an sayin الله أكبر Allah taala de ko alquran ko wala نعم ne ka muso ka furu na folo mun flere na e dota Allah ka dima an nafsihi ka fa ya dima de fo kulu hanigan maria ko e ka dunina lafiya be mu الله أكبر e wore don dila نعم wala ne o don dila sesa Naam. yo soro ko faro nyonga ka soro ka ami ina fa ni ya fa chogo mi Naam. ba be ka sawawe ka be ka bana aba kene Naam. wala kur ga nga kuma kunce ya bala ina fa wati dan sawo Koswe. amina na ka wa ibn umar ma Naam. Allah taala ma jana ka wa ko ibn umar no ya abdullah ibn umar annahu kana Naam. la yasqa shay'an illa tadawi bil asari hatta kana yudgunu bihi dumal Naam. abdullah ibn umar kun kɛra Allah taala ma jana ka wa ma Naam. ko olu ko mano dama kasini fɛn o fɛn bana fɛn o fɛn dimi fɛn o fɛn k'a fɔ a b'o farikolo la ko kun b'a kɛ n'a bɛɛ lajɛlen furakɛ ne le de ye ko hatta dumal n'o ye sumuni min bɛ bɔ adamaden na ye ko na sumuni kun bɔra olu la kun bɛ lele ta ka mun sumuni na Naam. ala bɛ se ka a kɛnɛya ten cogo la Alhamdulillah. wala mun fana filɛ nin ye n'an ye kumakan in ka taa k'a lajɛ an bɛ taa sɔrɔ di a bɛ kɛ sababu ye a bɛ sumuni fana a b'o fana furakɛ sumuni fana ye lahalaya fila ye نعم dumalu bɛ yen o ye sumuni ye i n'a fɔ a nana o min ye nin نعم a dumal a filanan albaso o fana ye sumuni dɔ de ye نعم wa nin sumuni fila in na caman fana bɛ yen nɔ k'a fɔ an bɛ kan bɛɛ yɛlɛ ko dumalu de sumuni fila in tɛ kelen ye misaliya la نعم sumuni fitinin dɔ bɛ bɔ i la sisan i b'a sɔrɔ a bɛ dimi كسر f'a b'i dimi a dɔ bɛ yen fo i bɛ furakisɛ ta k'a أو شيء كسر ale sumuni fitinin surtout samiyɛ waati a bɛ bɔ mɔgɔ la ka caya dumal
o ye sumuni belebeleba de min bɛ nɛn ta sumuni min bɛ bonya a kɛ kumaba ye f'a bɛ nɛn ta i b'a bise k'a nɛn bɔ f'a dɔw bɛ bonya a bɛ kɛ jolifɔn yɛrɛ ye o de ye dunmali a fila tɛ kelen ye fitinin ni min dimi ka jugu a bɛ fɔ o de ma ko bako o de dimi ka jugu kosɛbɛ ka tɛmɛ nin kan Abdulayi ibn Umar ko hali na sumuni kumaba n'a misɛnman de kun bɔra olu la u kun bɛ di ta dɔrɔn ka sɔrɔ ka jɔsi a la n'Ala ka dɛmɛ a bɛ se k'a laja an bɛ Ala Taala deli Ala ka bɛn saman d'an ma Ala ye nin de nɔgɔya an ye nin waati in kɔnɔ wali nafa o la ni Ala ka dɛmɛ ye kɔrɔfɔli mun fɔra Ala ka baaraw dɔw la an balima minnu bɛ na kɔrɔbɔ ka utiliser Ala ka k'o bɛɛ lajɛlen nafa an b'Ala deli Ala ka sigida wɛrɛ yira an na wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, an balima lajɛlikɛla an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na Bashir TV sanfɛ fo ka taa fara Aga TV sanfɛ an ka karamɔgɔkɛ n'o ye laadalasigi araba o araba walanda in bɛ sigi aw ye nɛgɛ kaɲa 21 ka taa kuncɛ nɛgɛ kaɲa 22 an bɛ dugawu kɛ Ala k'an ka san hɛrɛw cɛ Ala k'an jurumu yafa Alahu Taala ka san wɛrɛ seliba yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na bi ta in an b'o bila yan an b'a fɔ salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araba o araba jɛmukan in bɛ sigi aw ye o de tibi nabawi n'o de ye furakɛli Alakira sallallahu alaihi wasallam ale ye furakɛli kɛ cogo mun na ani alikuranɛ yɛrɛ y'a ɲɛfɔ cogo mun na a bɛna labɛn maa min fɛ o de ye an karamɔgɔkɛ o de ye Mahamud Ture Habatu Sauda numéro 1 a bɛna labɛn o de fɛ ɲininkali kɛbaga o de ye a balimakɛ Sulemani Tarawele n'o de ye Muluku Sulemani Tarawele araba o araba nɛgɛ kaɲa 21 a b'a lajɛ direct la page sanfɛ Facebook la direct la n'o de ye Aga TV fo ka taa fara Bashir TV kan ne ye jɛmukan kura ye o bɛna sigi an balimaw ye ni jɛmukan in kana fɔ maa si kɔ dɛ jɛmukan in yɛrɛ nafa kama n'a bonya kama Bashir TV ani Aga TV aw nali kɛra hɛrɛ ye